Aywa. Dugudeu. Fama benadu. Na fefo. Aya fo awo. Ni mi nye to anyela. Ale aka donka fo degundo be jamana donka. Ni fama tara. Amino kona sare. Aklobala. Ni fefo ra fo awo. Abafam. Basike. Liba. Iche. Aywa fama na muso. Awuri ka ujo. Awi. Sigi b'a fɛ. Ne ma foyi fɔ n'a dɛ. Ayi fama. N ye duguladenw ka ko de. E ka ko ka bon ninnu bolo ka se niveau dɔ la. E yɛrɛ t'a dɔn. O kama n tɛ fɛ k'i sɔsɔ kuma foyi la. N'i ye fɛn fɛn fɔ dugu ko bɛɛ ka ɲi. I yɛrɛ ɲɛ t'u tigɛ la. Ko bɛɛ ka ɲi n tɛ fɛ ka kuma tigɛ la. Kuma tɛ mɔgɔ si bolo yan. Jeliba. Awɔ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko ye? Kuma tɛ Jeliba bolo. Fama. Kuma foyi tɛ Jeliba bolo. Bɛɛ ɲɛnabɔra. Fama. N'i sɔnna ka kuma di ne ma. N b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Jeliba faso la sa. Ne bɛ kuma fɔ. Fama. Dugu min na n'an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'a b'a to kanu min na dugu kɔnɔ. N'i kɔni y'o dugudenw datuguli ye. Fama i b'a sɔrɔ balinako dɔ de kɛlen k'u datugu dɛ. Fama. Dugu min kɔnɔ ni dugudenw kulela k'i ka d'u ye. N'i tilala k'o dugudenw makunde ye. Fama i kan k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ b'i ka dugu kɔnɔ i tɛ min kalama. Fama. Maa b'a pan ka fɛn dɔ minɛ. Nka i bɛ tila k'i den k'a minɛ. Fama. I ye fanga ta don min. Dugu bɛɛ bɔra. Jamana bɛɛ bɔra. Kabila bɛɛ bɔra. Bɛɛ ko k'u b'i fɛ. Nka Fama. N b'i fɛ. Gɛlɛya damadɔ bɛ yen n'o donna dugudenw na. N b'i fɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ juguya ye dɛ. A fɔra ye kɔngɔ ye. A filanan ni dugudenw ma bonya k'u ka hakɛ d'u ma. Fama. U bɛ se k'u kɔfilɛ. U ye ɲuman min k'i ye kunun. U bɛ se k'a yɛlɛma ka kɛ juguman ye. Fama. I k'a dɔn k'a fɔ k'i e tɛ. Maa kelen tɛ se k'i yɛrɛ kɛ Fama ye. Hali n'a y'a sɔrɔ aw bɛ kulu dɔ kɔnɔ k'o kulu in kɔnɔ k'aw tɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn. Nka Fama. I k'a fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔw ye. Ko kunti ko dɔw bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ. Duguden dɔw bɛ ka wusa ni dɔ ye n'a nana so niveau la. Fama n'i ye hɛrɛ kɛ dɔ ye nkalon kan. N'o y'a fɔ dɔ ye o b'a fɔ dɔ ye o fana b'a fɔ dɔ ye. I ka sokɔnɔ kuma bɛ kɛnɛmana minɛ dɛ. Fama. N'i kɛra Fama ye. N'i bɛ fanga kɛrɛfɛ. I kan ka t'i ka kulusi jala la. N'i ma t'i ka kulusi jala la. A bɛ se ka na ni ko caman i ka jamana kɔnɔ. Fama. Kun min y'i dimi ka fanga minɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw la. Kan'a to dɔ fana ka dimi o kun kelen na ka fanga daraki la. Fama. Aw ye jeliw ye. Nka n'an kɛra jeli ye n'an ma sɔn hɔrɔnya kuma ni danbe kuma fɔli ma i ye. An y'i janfa dɛ. Fama. Maa kana gɛrɛ Fama la ka tila k'a to a jugulamɔgɔw bolo u k'a dun. Fama. Fanga bɛ na ni fɛn saba ye. Fanga bɛ na don min a b'a sɔrɔ i ma di dɔ ye. Nka fɔlɔ Fama. O bɛ n'i kɛrɛfɛmɔgɔ kɔrɔw yan kunun i ni minnu ye sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɔ yen. Ale bɛ n'a yɛrɛ kɛ badema ye i la k'a yɛrɛ kɛ sinji i la. Fama. Ale tɛ nin ka bɔ fɛ dɛ. A bɛ jɔrɔla dayirimɛ de nɔfɛ k'o sɔrɔ a bolo. Fama. Nin ne Jeliba ka kuma kun. I ka jamana kɔnɔdenw bɛ hami na fɛn damadɔ la. U bɛ kulela kɔngɔ la. U bɛ kulela tagamayɔrɔ la. U bɛ kulela u siyɔrɔw la. Kɛnɛya. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ kuma la. Nurunurukan cayalen don u denw ka baarako la. Wa Fama. N'i tɛ kuma dɔ dɔn n b'o f'i ye dɛ. Mɔgɔtigiw b'a la. Ko jamana nafolo bɛ ka taa. K'olu bɛ k'a k'u sago ye. Fama n bɛ n den ka nin de f'i ye koyi. I ka jamana kɔnɔ. Fɛn caman bɛ yen i tɛ min kalama. Wa n'a y'a sɔrɔ i b'a kalama. I ka kɛ kumakɛla ye. I kɛrɛfɛmɔgɔw fɛ. K'u ka sabali. Ko dugudenw u bɛ sɔn k'u muɲu. Nka n'u murutira hali n'u ma kuma. Fanga. A bɛ na ni tigɛli ye dɛ. Bi i
b'a di ka taa kunbɛn sini nka n'i ye bi tiɲɛ fama ni wulila don min n'u kɛ ne ka kuma ye anw ye jeli i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ dugudenw na dɛ fɛn min b'u da la ni jagoya fanga tɛ n'a ma karama a ka di jɔn ye i sigilen b'i ka fama kɛrɛfɛ k'i n'a man ka baro kuma masakɛ caman tɛmɛna a masakɛ kelen kelen bɛɛ ka jamana tun b'a sɔrɔ nka i t'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw bɛ se ka ba i la fo nkalon ka don i n'i ka jamanadenw cɛ Patrick Lumumba a tun b'a faso fɛ koyi nka a minɛna fasodenw ɲɛna se ma kun kuma tɛmɛna a fagara fasodenw ɲɛna se ma kun wa i janto dɛ a fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔw ye u kana to fanga in ka tiɲɛ bolo parce que n'i ye fanga in dilan bi sini i denw b'a lafiya sɔrɔ. Jeliba i ka kuma ɲɛna o i taabile ka bɔ n ka jamanako la n tɛ fɛ i k'a fɔ hali i si. Jeliba dugu in kɔnɔ bɛɛ dala ka kɛ la. Ika hɔrɔnya n'i ka sɛgɛn i ka jamanakɔnɔdenw lamɛn ka kumada d'u ma i k'i janto jamanakɔnɔdenw na fɛn min y'an ka maraw an'an ka taabolow ani an cɛ o gɛlɛyaw fama i k'i hakili t'o la ka kiri ɲuman tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fama i k'i hakili t'o la an ka baloko anw ka kɛnɛya an'an ka togodaw i k'i janto la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka sini kɛnɛya di i muso ani den ma kana ɲinɛ baara yɔrɔ kɔ dɛ ŋanamu mun cayalen o ye ne k'i ba ka kuma anw bɛɛ lajɛlen b'i ala k'an ka dugu ala k'an barika ala ka fanga in mɛn ala k'an jeliw yɛrɛ to aw kɔrɔ ala kana nafolo ɲɛsin anw ma an ka nafolo kanu ka sɔrɔ an m'aw kɔnɔ